Nin ye an ka podcast sendaɲɛko 60nan ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Danbele fɛ. Bi tɛnɛ marisi kalo tile 24 san 2025 an ka yɔrɔ kalanta bɛ bɔ Yohana kitabu la. Yohana fɔlɔta sura 4 a verset 18. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko siran tɛ kanuya la, nga kanuya dafalen bɛ siran gɛn ka bɔ yen, kamasɔrɔ tɔɔrɔ bɛ siran fɛ. Min bɛ siran o ma dafa kanuya la. Ala ka kanuya ye kanuya dafalen ye, ani a bɛ hɔrɔnyali kɛ. Ala ka kanuya bɛ yɔrɔ min na, siran bɛ gɛn ka bɔ yen. Kamasɔrɔ Ala tɛ an wele ka ɲɛnamaya siranya kɔnɔna na, nga ka ɲɛnamaya jigi ani hɛra de kɔnɔna na. Mɔgɔ caman bɛ miiri k'a fɔ ko siranya ye fɛɛrɛ ɲuman ye min b'a to u bɛ kaminɛli ani bonya sɔrɔ. Nga kitabu bɛ an kalan k'a fɔ an ye ko kanuya de bɛ se ka adamaden dusukun yɛlɛma sɛbɛ la. Nin ye misali ye an man ka tugu min nɔfɛ. Kumasen min b'a fɔ nin cogo la ko mɔgɔw ka siran ne ɲɛ, o ka fisa u ka ne kanu. Nin kumakan min ye Machiavel ka kumakan ye, ale min bɛ mara cogo dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna, o min jusigilan ye siranya ye, a ma jusigi kanuya kan fiyewu ani ɲɔgɔn bonya. Ni kumakan bɛ ta ka bila baara la tuma dɔ an ka ɲɛmɔgɔw fɛ, nga nin kumakan bɛ Krista ka kalan sɔsɔ kosɛbɛ. Yesu Krista ale min ye misali dafalen ye. Don si a ma deli ka a ka sagoya wajibiya mɔgɔ dɔ kan ni siranya ye, nga a ye dusukun minɛ ni kanuya ye ani saraka ye. An ka ɲɛnatɔmɔni kɛ bi ka ɲɛnamaya ni kanuya sɛbɛma ye, ka siranya ta ka bɔ yen, ka na ni danaya ye Ala la kɔni, ani ka a ka kanuya ka o seereya bɔ an ka sigidaw bɛɛ la. Bawo o cogo de la an bɛ Ala ka yɛrɛya o ɲɛnamaya. Jijali kuma ye nin ye ko Ala t'a fɛ i ka kɛ siran ka jɔn ye. A bɛ wele da i ma ko i ka tagama hɔrɔnya, lakana ani a ka kanuya dafalen kɔnɔna na. Bi tile a ka kɛ duba tile matigi ka kanuya kɔnɔna na. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.